Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali kwa kan Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura gundenw Boubacar Sidiki olu ka wuli ka jɔ suko ani dugusɛjɛ cɛ jamana kunnafoni u b'o de maana dɛ min kɛra politiki kuma ye sɔrɔ kuma hadamadenya kuma ani kabako ko sɛbɛnnikɛlaw i k'a don u waa dalen b'o la Boubacar Sidiki n'olu ye sɛbɛnni kɛ dugu maa jɛ ka ban anw b'an hakili don sɛbɛnni na sɛbɛnni in bi kɛ tubabukan na Boubacar Sidiki i k'a dɔn fɛn kelen bɛ fɔ o ka sidɔn kilisi n'a fɔra i ye bamanankan na n'i y'a yɛlɛma filakan na walima kɔrɔbɔrɔkan na a bɛ tiɲɛ a bɛ gɛlɛya o tuma nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite n'a ye yamaruya di kɛ min ye kunnafoni ye an b'an jɔ a la o bɛ bɛn karamɔgɔ dɔgɔ tugura ko maanifin kana se kilisi la k'a fɔ nɔfɛ ala kana maa dɛsɛw la ne ko bala sogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Boubacar Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan min ye jateminɛkɛlaw ani maa minnu hakili ka bon u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye tile fila in na ye kuma caman de tɛmɛna Senegalikaw ka masakɛ a n'an juru ka masakɛ Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ dɔ yɛrɛ kun dɛ i k'a dɔn Senegali masakɛ ale kan ka taama kɛ ka nanzara jamana sɛgɛrɛ a yɛrɛ bɛ yen sabula jɛrɛjɛkulu min bɛ farafinna to a la n'o ye ayiwa Union Africaine i k'a dɔn o ni Union Européenne n'o ye tubabu jamana jɛrɛjɛkuluba ye u kan ka ɲɔgɔn ye kɛ bi ɲɔgɔn ye i k'a dɔn kuma caman de bɛna taa fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye Union Africaine ani CEDEAO i k'a dɔn olu kun kelen bɛ ka hakilina min da ka ɲɛsin jamana ma ni ala farala ka i k'a dɔn a ko yɛrɛ e ko a tɛ wuli de sabula Macky Sall kɔni y'a fɔ ayiwa da garantilew y'a lakali k'a fɔ ani Assimi Goïta kumana i k'a dɔn téléphone na a ye Assimi Goïta ɲininka gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ Mali nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ i k'a dɔn kaatumu ko don aw kun ye kaatumu min boloda min ye jamana ye i k'a dɔn vote kuraw a nakina kuraw o kaatumu in kɔni ma sinsin o tuma a y'a lajɛ ka kuma kura fɔ n ye kuma kura min bɛ ka sababu ye min da aw yɛrɛ tɔɔrɔ ayiwa min ye camancɛ fanga baara la min fana tɛna kɛ gasi ye ka ɲɛsin ni jamana a tɔnbaw ma sɛbɛnnikɛla ko Macky Sall kɔni nin kuma in sɔrɔla da ayiwa da saniyalen de ye kuma in lakali a bɛ taa kuma min ani hakilina caman dara o yɛrɛ k'i bɔ a la Macky Sall y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ degunnen bɛ gɛlɛya min bɛ Mali kan n'ale ye miiri k'a fɔ Mali ani Senegali jamana fa kelen ba kelen jamanaw ye kelen ye hadamadenw ye kelen ye a dugudenw ye kelen ye wa u ka sɔrɔw fana kalansolen don ɲɔgɔn na i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kan a kelen bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ degun min n'a fanga ka bon ale kɔni a na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ nanzarabilenw ye gɛlɛya min n'an kelen bɛ k'a ta ka Mali sɛgɛrɛ gɛlɛya in ka wuli cogo min na a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye awa gɛlɛya in ye a daminɛna bi ko tɛ kabini olu kɔni ye sɔrɔdasi fanga ye sa olu kɔni ziranaden u kamana ganna nka jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ faamaw u ka wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ bi i k'a dɔn maa bɛ se ka kala tora a kan kosɛbɛ Macky Sall kɔni ani nin hakilina in de bɛ taa tubabu jamana na i k'a dɔn ɲɔgɔn ye e yɛrɛ ko sɔɔni a ma daminɛ de min kɔni ye gɛlɛya dama min dalen bɛ ka Mali sɛgɛrɛ i k'a dɔn a bɛ sɔn ka wuli nin dɔgɔkun furanjɛ in na i k'a dɔn siga kɔni t'a la nka min ye jateminɛkɛlaw fana ye wulikajɔ wɛrɛw bolodalen don Senegali fɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn MINUSMA ani jɛrɛjɛkulu minnu fana bɛ yen olu bɛ se ka sinsin k'u barika cogo min walasa i k'a dɔn dɛmɛ a bɛ ɲɛsin jamana ma cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tun wara l'indépendant maaw an b'u fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau o de nin y'a ka fasiri ye o de ko ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jalakili kɔni ani ɲagili tala ni ko bamuru y'an ka anw ka jamana kuncɛ la i b'a ye k'a fɔ anw ka ministre min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma Ablaye Diop i b'a ye k'a fɔ kabi a donni kama kana bugɔ bi la e ko a ma taama fisaya ni sigi ye wa min ye wulikajɔ ye fɔsada in na
a ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin fa min ma o de ye larabu jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Qatar dugu ye Qatar an'olu ka vice premier ministre ye ɲɔgɔn ye o ministre kelen o de fana ɲɛsin bɛ taabolo wɛrɛw ma n'o ye Qatar ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali i b'a ye k'a fɔ ni maa fila kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye kɔrɔfɔ caman fɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa Qatar vice premier ministre ni o ye Ghanem Shahin Al Ghanem ye a y'a jira k'a fɔ k'olu na wale ɲuman dɔ wale ta ka ɲɛsin jamana faso Maliba ma bawo gɛlɛya tun b'olu da la waati tɛmɛlen minnu na jamana faso Maliba k'a y'i se kɛ a ma bɔ olu tɔgɔrɔ tile kelen ko wa ko wale ɲuman dɔ olu n'o falen wale ɲuman wɛrɛ la ka ɲɛsin jamana ma min ye wulikajɔ caman ye kɔrɔfɔw la tɛmɛlen kɔ ni ministre fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye jigisigi kɔni baaraw ye o n'o boloda waati nataw la wa min ye dɔgɔtɔrɔso belebele dɔ ye k'o bɛ n'o fana jɔ faso Maliba kɔnɔna na maanifinw ka kɛnɛya ka se ka sabati o ye Qatar ka hami ye o y'a jira fana k'a fɔ min ye baara ko ye denmisɛnw olu bɛ se ka bɔ yan cogo min na sariya kɔnɔna na ka taa baara kɛ Qatar jamana kan k'o n'o ɲɛsin o baara ninnu fana sigili la sen kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Qatar vice premier ministre ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ faso Maliba ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw u k'a bila u kunkolo la k'a fɔ u kelen tɛ nin kelen y'a ye ko n'Ala sɔnna ma a bɛ wuli bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye faso Mali ye k'a ye baara kunba caman kɛ diɲɛ ɲɛfɛ wa a ye ɲumanya caman kɛ jamana caman ye hali n'a sɔrɔla maa caman ma dɔn a ye bi na olu kɔni k'olu ka jamana n'o ye Qatar ye k'olu na wuli ka jɔ caman kɛ wa min ye Ablaye Diop ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Qatar ye filanitɛriya min bɛ Qatar ni faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ n'a bolo fara ni k'a caya o dɔ bɛ tali kɛ min ye kuranko ye ka taa se anw ka baaraw ni taabolo wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bala cogo min na k'o na sinsin jamana in fila ni ɲɔgɔn cɛ waati ni don nataw kɔnɔna na mais min ye Ablaye Diop ye a ma dan Qatar ma koyi a bɔlen kɔ Qatar a y'i kun da Iran jamana kan Iran jamana ani olu ka ministre fana ye ɲɔgɔn ye o ministre min ka baara ɲɛsin bɛ dugukoloko ma o kɔni u ye kuma minnu tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o de ye anw ka sɛnɛko o bɛ se ka don bala cogo min na anw ka sɛnɛfɛnw ka se ka u bamayɛlɛma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na jamana fila in n'o ye Iran ni faso Maliba ye o bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'o baaraw boloda wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Qatar jamana ye ni a jamanakuntigi o ye Ibrahim Raisi ye ka taa se colonel Assimi Goïta ma ko waati ni don nataw kɔnɔna na min ye kunbɛɲɔgɔn belebele ye o bɛna boloda faso Maliba kɔnɔna na ka sanga ni jamanakuntigi fila olu ka haminaw ma wa n'i ye Ablaye Diop ka taama lajɛ maa bɛ se k'a fɔ taama in kɔni a sɛbɛkɔrɔ jala bawo min ye Iran fana ye olu y'a jira k'a fɔ tile min bɛ anw fɛ yan a kan ka bamayɛlɛma k'a kɛ nafasɔrɔ sira ye min ye kuranko ye ka taa se taabolo wɛrɛw ma minnu bɛ se ka kɛ faso Maliba ka yiriwali sinsinla ye k'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka don bɛrɛ la nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na o de y'a ka fasiri don Boubacar Sidiki ni tulogere bɔra dɔn na Boubacar Sidiki ale ti jɔ abada hali ni dunu bilala n'i m'a kɔri Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Ablaye Ouattara ale de ye nin sɛbɛnni kɛ a ko min ye Alassane Dramane Ouattara min ye ayiwa Kodiwarikaw ka masakɛ i k'a dɔn a bɔ ɲɔgɔnkunbɛnba min bolo dalen don nanzara jamana na min ye kunnafoni diso min n'a bɛ ayiwa tubabuw ka jamana na min ye RFI olu taara ɲiningali caman i k'a dɔn ɲiningali in laban taara bɔ fɛn ka fɛn min n'a yɛrɛ t'a fɛ ka min kuma mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ayiwa min ye Faransi ye bi kɔni u kan ka ye Bruxelles jamana na sabula farafin jamana masakɛ caman ani tubabu jamana masakɛ caman olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ye ka kɛ ayiwa farafin jamana ani nanzara jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye 18h waati ye kununko i k'a dɔn RFI kɔni ye ɲininkali tɛnku Alassane Dramane Ouattara la u ye ɲininkali caman kɛ a ye jaabiw di nka ɲininkali min bɛ yen n'o kɔni kɛra sababu ye k'a yɛrɛ degun sabula kolokala kuma jɔlen ma sɔrɔ a da a ma se ka kuma kelen fɔ o de ye yalima tile fila in na ŋunuŋunu dɔ barikalen don k'a fɔ kuma dɔ tɛmɛna a n'an ka premier ministre kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Boubou Cissé kuma talonnenw bɔra a da kuma porogotolenw bɔra a da dɔgɔyama kuma yɛrɛ bɔra a da ka ɲɛsin Mali faamaw ma sabula a bɛ dɔw ta u tɔgɔ ma i k'a dɔn a bɔ kuma gɛlɛnba yɛrɛ de bɔra a da a ko nin kuma minnu jarilen don min ye réseaux sociaux ye n'o ye kunnafoni di sira kuraw ye yalima Alassane Dramane Ouattara ale don wa yalima ale tɛ wa
i ye kuma in mɛn de wa awɔ a ko ko nin kɔni ayiwa réseaux sociaux o t'ale ka ba ye nka kuma min n'a lakala ni tubabu ayiwa journalistes filɛ ka nin lakalali u k'o caman a k'a lamɛn n'ale y'o lamɛn kuma min n'a sɔrɔla ayiwa kala kan ka turu kuma in kan ala cɛkɔrɔba fɛ ka ban kuma na nin bɛ se ka bɔ Alassane Dako ale don ɲɔgɔn mana ɲininkali kɛlɛ la a kunsigi bɛɛ lajɛlen tɛna ka wuli ka jɔ ten jatigɛ fɛ kɛ Sidonikun t'u bolo k'a coiffé de sɛbɛnnikɛla ko a ko Alassane Dramane Ouattara maa minnu b'a dɔn i k'a dɔn kuma kolan a ka kuma lankolon fɔ de ka ca kosɛbɛ nin kuma in kɔni a ma se ka nin koro fiyewu sabula i k'a dɔn a m'a fɔ awɔ ale don a m'a fɔ ayi ale don Bakari a kɔni nana dɔ fara mɔgɔw ka ayiwa lakali kan ka sababu kɛ a ye popapo kuma minnu fɔ nin ye i k'a dɔn a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin gwɛlɛya min ye Mali kɔni sɔrɔ n'o ye CEDEAO ye i k'a dɔn a bɛ kuma jugu caman de fɔ kuma minnu kɔni n'o ye ŋaniya juguya ni daana juguya yɛrɛ de ye i b'o dɔn a ka kuma na ka ɲɛsin jamana ma a ko kuma min ye tubabu journalistes ye u kɔni ma se ka lafiya sɔrɔ sabula a ma jaabi sɛnsɛnnen di i k'a dɔn ne don walima ne tɛ a ma se k'o fɔ hali bi a na dɔ fara ko balawu kan kuma in kɔni fɛ fura dama ka n'a bila bi la Mali min ye maliden caman ye dɔw kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don dɔw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ a bɛ se ka kɛ bayɛlɛmali ye wa min kɔni jɛlen don komini 4 na o turubi naare i k'a dɔn ɲɛmaa min bɛ o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli boloda ka se k'a tiɲɛ a n'a nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na o ka jaabi mana di tuma min i bɛ se ka kala turu o kuma de kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni an bɛ fasirijɛkulu an b'o fɔ ka fara Ouattara kɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant a Danbɛlɛ nin ye a ka fasiri ye Danbɛlɛ ko mun a Danbɛlɛ ko min ye an ka fédération malienne de football ye n'o y'an ka sénatɔla jɛkuluba min n'o sigi bɛ o ko ɲɛnabɔ kunna n'o ye Mamutu Touré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bavier a ɲɛmaaba ye a ye e ko a ma kunnafoni di baro ni k'o sigi kununko wa n'i y'a ta k'a lajɛ Fɛma Futu Jabala Amdalayi Seyi 2000 la conférence de presse dɔ kɔni kɛla o conférence de presse senfɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka faso Maliba a ye sen yɛlɛ tulo min na n'o ye Cameroun 2021 a kɔni a y'i da don o la baara ninnu bolodala cogo min na fo ka taa an se kɛnɛ kan a y'o bɛɛ lajɛlen maana nka min ye jigi waaro ye ni anw ka équipe n'o kɔni o fosi la ka bɔ a ko kɔnɔna na Guinée équatoriale équipe jɔlantijɛkulu fɛ i b'a ye k'a fɔ a y'i da so o fana ma nka a y'a jira fana k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen k'an k'a bila Masa Ramani ka minɛ kɔnɔna na wa i m'a ye ne ni maaw tɛ ɲɛ wa ni ko b'a fɛ ka tiɲɛ dɔrɔn an bɛ taa an to k'a la ko kɔfɛ awɔ a bɛ kɛ ten min ye Bavier Mamutu Touré ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Bavier fédération président don a y'a jira a ka nin laseli senfɛ kununko k'a fɔ ko min ye anw ka nin bili kɔni ye sira fɛ k'a kɔni k'a farala Masa Ramani na ko nka ko min ye jamanadenw ye laɲini minnu bɛ u la n'o de ye Mohamed Magasuba ye an ka équipe nationale entraîneur ko k'a gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la ko malidenw bɛ kɛ yafaba ye koyi ko tɛgɛ tɛ se ka bɔ Magasuba kan na ko kɔni k'u n'a a mɛntoni nanzarakan na a bɛ to yen degeden karamɔgɔya la wa min ye wulikajɔ ye o na sabati wa min ye jɛkulu min a fɔra ko n'a ma gɛn hakilina filanan min n'o bɛ se ka bila sen kan o de ye ka maa jolenw ɲini minnu bɛ balontan yɛrɛ dɔn cɛnin ka cɛnin na k'olu kɛ kulu ye k'u bila a kɛrɛfɛ n'a bɛ wele ko staffu o staffu min fana bɛna sigi maa minnu ni wele bila an b'u ma o y'an ka équipe nationale yɛrɛ dolancilakɔrɔw ye n'o dɔ bɛ tali kɛ Frédéric Umaru Kanute kan ni fo ka taa se Mohamed Lamine Sissoko ma Cédric Kanté fo ka taa se Seydou Blé ma Seydou Keita ani Eric Sekou Shell ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ na kɛ kulu ye ka bila nin comité nin staff in kɔnɔna na ka bila Magasuba kɛrɛfɛ ko Magasuba k'a bila a kunkolo la k'a kelen ni pe ka kɔrɔfɔ k'u tɛ lamina na tugun koyi min ye ni maa ninnu ye ninnu bɛna baara minnu boloda ani ninnu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma sɔn ninnu de ka fɔta ma taa a bɛ kɛ gɛlɛya ye bawo min ye Magasuba ye Bavier yɛrɛ de y'o fɔ Bavier ko o ye baara ɲɛnen k'a kelen kɔni tɛ décision ta o ka b'ale pewu min ye ni maa kofɔlen ninnu ye ninnu kɛlen kɔ jɛkulu ye ka bila Magasuba kɛrɛfɛ
kɛrɛfɛ ko min ye anw ka dulanta ye ko an bɛ se k'an jigi sigi a kan k'a fɔ min ye labɛnw ye ani an b'a la ka fɛɛrɛ minnu tigɛ min ye coupe du monde nata ye an ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnamaba sɔrɔ o la ko n'o tɛ ka kɔ an ka Cameroun taga ɲɛ i b'a ye k'a fɔ labɛn caman kɛla koyi hali anw taalen Cameroun min ye chambre 12 ye o kɔni o ta la ka joueur kelen bɛɛ lajɛlen bila damana chambre kɔnɔ wa min ye chambre 17 wɛrɛ ye o fana o sugandila ka min ye responsable ye minnu t'u dala joueur kan ka taa olu bila o kɔnɔ ko ko gouvernement du Mali n'o y'an ka faso Maliba ye a gouvernement a y'i jɔ ni chambre 16 wari n'a musaka bɛɛ lajɛlen nka ko min ye o lafiya ye ko an ka jamana dolancilaw bɛɛ lajɛlen bila lafiya kɔnɔna na koyi ko min ye seko ni dɔnko ye dolanci kɛnɛ kan ko o jɔnjɔn an ma se k'o sɔrɔ ka na n'o ye ko nka k'o t'a jira k'a fɔ k'an ka salaya min ye nin coupe d'Afrique 33e édition ye min n'a bɔra ka kɛ Cameroun ko an ka hakiliw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko bawo min ye Magasuba ye a kɔni ko cɛnin ka cɛnin n'o ye Mohamed Magasuba ye k'a tɛna décision ta a kelen na tugun ko wa ko nin jɛkulu minnu sigilen filɛ ni anw yɛrɛ ka dolancilakɔrɔw bɛ a kɔnɔna na ani ninnu de bɛna jɛ ka baara kɛ ko maaninfin dusu bɛ se ka salo cogo min na ne ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara kɔfɛ min ye anw ka dolancilaw ye n'o ye équipe nationale ye Aigle bɛ se ka dulon san ni dugujɛ cogo min na ka yanga farafinna bɛɛ lajɛlen kunna ka jɔnjɔnw ta ni ka na ni a ye k'o ye fédération ni maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ye nin ye mun ye sɛbɛn fɛn min n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na a Dembele a ka fasiri don an bɛ Dembele an ka Tezara premier min o bɛ bɛn ni ka sɔrɔ ka segin ka na Amadu Watungara Nam Ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la kana siga ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple jamanadenw ka bataki Boubacar Sidiki i k'a dɔn sigiɲɔgɔnya san 200 an bɛ sigi la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ ni ka koya n'a dun goyara fa fila bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ɲininka Boubacar Sidiki i k'a dɔn Kayi mara koya i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ jɔnya ko kuma ani hɔrɔnya ko kuma Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko in dama tɛmɛna fo k'a fɔ k'a to ten sabula ni bɔra fɛn min na Boubacar Sidiki walima i k'a dɔn ayiwa du yɛrɛ cira fɛn min na Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko sera ayiwa o kan ka lajɛ minan na sa minan min b'a to hakiliw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni kɔsɛgi bɛlɛ bɛ boloda Boubacar Sidiki i k'a dɔn ni dugudenw minnu bɛ sigi la san 200 san 400 n'olu ma se k'o ɲɛnabɔ min ye sariyatigiw ye ani fanga b'i nin don a la wa o de bɛ sen na Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye ministre ye Mahamadu Kasoge a ye wele bila ale de ye sariya ministre ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye wele bila Kayi kiiritigɛlaw ma i k'a dɔn min ni min bɛ sen na ani wulikajɔ minnu bolodara sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka bila bolo kan a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ kabini sisan kabini o kɔni kɛra Boubacar Sidiki yan ka di yen ye Kayikaw fɛ yen kiiritigɛla kuntigi min bɛ yen n'o ye procureur général Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye tabale gosi tabale gosilen maa 30 o bɛɛ lajɛlen minɛna ka t'u datugu kaso la sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw i k'a dɔn ani wulikajɔ bolo kan min ni min kɛra ayiwa fiɲɛna jogini na jalaki la Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de ɲɛ bɛ ɲini a ko n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye troisième cabinet ye tribunal de grande instance Kayikaw fɛ yen min ye Mohamed Tembeni ye kunnafoni minnu kɔni dir'a ma maa 30 min minɛna i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen minɛna dugu kelen de la koyi dugu min i k'a dɔn ayiwa dugutigi yɛrɛ fana minɛna min ye Kɛɲɛba ye Boubacar Sidiki a ko kɛwale minnu kɛra ani a bɔ sɛgɛsɛgɛliw ye minnu jira i k'a dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na coup et blessure volontaire Boubacar Sidiki k'a dɔn séquestration torture détention illégale d'armes à feu vol qualifié trouble grave à l'ordre public sariyatigiw fɛ yen n'o ye nin dugu ɲɔgɔn na o kɔni o ye si kaso ye kana siga ala k'an ni silamɛ a kelen n'a fila bɛ di kuma tɛ i k'a dɔn nin kuma minnu wele filɛ maa 30 in kɔni Kɛɲɛba dugutigi yɛrɛ b'a la olu minɛnen don nin na a ko nka n'i ye ko in yɛrɛ sɛnsɛn ka taa ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu sigilen bɛ min ye Lanbe i k'a dɔn ayiwa Lanbe Boubacar Sidiki o jɛrɛ jɛkulu in kɔni a bɛ fɔ minnu ma jɔ o n'o ka surun ɲɔgɔn na min ye CPS o fana ye a bɔ jɛkulu ye jɛkulu min fana n'o
n'o ni ayiwa maa kofilenw fana ka suru wagati kɛ a ko i k'a dɔn cikɛ bugu da n'a kɛra mɔgɔw ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan i k'a dɔn mɔgɔw tɛ yafa ɲɔgɔn ma a ko a gɛlɛra a bɛ gɛlɛya ko n'i ye kɛɲɛba ta k'a lajɛ Bafula bɛ mara don a ko i k'a dɔn saa kalo 12 bingani wale faali wale dandɛmɛ wale wagati k'i k'a dɔn o de bɛ kɛ a ko nin ko min n'a dɛmɛna a bɛ waati bɔ ni sigi ka fɔ ma se ka fɛn y'a la faamaw donna na faamaw mana don a la sa wagati k'i k'a dɔn min man di ye ni sɛgɛsɛgɛli kɛra n'a ɲɛdɔnna k'a fɔ e de jo t'a la i bɛ taa kaso la a ko o tuma wagati k'i k'a dɔn wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ gendarmew ka wulikajɔ la i b'a ye k'a fɔ kiiritigɛlaw kɔni ye yamaruya di kɛ kɛɲɛba maa 30 ka dɛrɛ i k'a dɔn dugutigi yɛrɛ minɛnen bɛɛ sabula min ni min fɔra tubabukan na u minɛ n'o de la i k'a dɔn bugɔli jogini faali marifa yɛrɛ marali marifa ayiwa ka marifakɛ marifatigi ye a yamaruya t'i bolo bingani wale suyani wale basiki nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fɔ a kɔnɔ a ko o tuma n'i ye hakilinaw bɔ k'u bin basiki i b'a ye k'a fɔ ayiwa dɔw kɔni ye ayiwa lakali dɔw kɛ o ye maanifin siran kosɛbɛ i n'a fɔ kɛnyɛrɛ ye télévision so dɔ bɛ yen u k'a ma TV5 Monde Afrique basiki k'a dɔn u ye dɔ ɲininka o kɔni ye ayiwa misali minnu di n'o ye ayiwa Hame Kulubali ye o y'a jira k'a fɔ ale bɛ jɛkulu min na o ye association Gambana association Gambana wagati k'i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ bolo kan a ko n'olu kun ma boli i k'a dɔn faali da kelen ye i k'a dɔn o kun b'olu sɔrɔ nka n'i ye ayiwa wulikajɔ wɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ du dɔw cira ka bɔ yen pewu sabula u y'u muso n'u denw bɛɛ lajɛlen ta ka dugu min n'u wolola ye san 100 san 40 ka yen bila wagati k'i k'a dɔn Hame Kulubali ka lakali la télévision so in na i b'a ye k'a fɔ a bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ hadamaden kunjɛ nka i mana k'o fana boso k'a yɛlɛma ka n'a lajɛ wagati i b'a ye k'a fɔ an wolola ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn kan laadakɔrɔ minnu b'an bolo kabini bɛnbakɛw tiɲɛ kabini mɔkɛw tiɲɛ wagati i k'a dɔn da la walima n b'a la n'a fɔra ko damada nana ni tiɲɛni ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko a bɛ maanifi kamana gan o tuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye wagati k'a dɔn fa fila bɛɛ a ma tiɲɛni barika ka bon minnu ko n da la a dɔw b'a kɛ ni kɛlɛ ye minnu ko yɛrɛ ayiwa i k'a dɔn n da la hɔrɔn dɔw bɛ olu fana bɛ t'o kɛ diyagoya kɛlɛ ye a ko i k'a dɔn ko in kɔni a barika de ka bon fa bɛɛ lajɛlen la nka min ye sariyatigiw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ n'a taara jɔ min na k'a fɔ e de ye dadɛmɛ wale kɛ wagati a bɛ taa wolo min na o de ye kaso ye kɛɲɛbakaw fɛ yen kɔni maa 30 minɛna fɔlɔ wagati i k'a dɔn olu kɔni minɛna gɛlɛya de la a ko o gɛlɛya in barikara kosɛbɛ sabula i k'a dɔn mɔɔw tili fo ka t'u ni kɛnɛ karaba k'u ka du ci ayiwa babali yɛrɛ bolo kan wagati ko o ye kawale min fana cɛ ka jugu kosɛbɛ ko an bɛ joli na ko bi wagati i k'a dɔn ayiwa jɔnɲako kuma min bi fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen don laadakɔrɔw don nka yɔrɔ dɔw bɛ yen wagati a kɛra tiɲɛni barika bonya kosɛbɛ a ko n'i ye maraka jamanaw ta jɔnya min bɛ yen ani kɔrɔnfɛla jɔnya min bɛ yen i b'a ye k'a fɔ u tɛ kelen ye hali dɔɔni wagati sabula a kɛwalew a n'a kuma fɔcogo o nana kɛ gɛlɛya de ye a bɔ sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa fɔ k'a to ten wagati o kuma waati dɔ sera ni mɔgɔw ma hakili sɔrɔ k'a fɔ anw de ye kelen ye wolo ɲɔgɔn kan mɔ ɲɔgɔn kan ni fanga ye ni don a la wagati fobi sera a dan na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki ka fasalijɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten k'an ka muɲu maa min sigi bɛ dugumɛnɛ dingɛ da la o sen tɛ a la ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko kabako fadunya fafarankaba n'i ye nin ta ka lajɛ nin ye fasalijɛkulu o ka wuli ka jɔ ye u ko k'ale sa ko maa ɲuman tɔ bɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Benin jamana kan cikɛla dɔ min kɔni n'a si bɛ san 30 bɔ ɲɔgɔnko la e ko ale ma taa bɔ nafolomugu bilen ka saki dɔ kɔnɔna na wa sagi a fan bɛ fini na a bɛ n'a fɔ a bununa tigi kɔ min ye finiw caman bɛ a kɔnɔna na wa min ye sefa wari 14 ye o fana tun bɛ a kɔnɔna na a kɛlen kɔ ka sacoche in da sa e b'a ye k'a fɔ a taara a ka so a kun bɔtɔla don a ka foro la a selen kɔ so kɔnɔna na a ye sagi in kɔni bila k'i kuloma dɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye wulikajɔw caman ye kɔsa fɛ min ye kunnafoni o kɔni nana bɔ ka bin bawo min ye u ka dugu yɛrɛ ye Benin jamana kɔnɔna na o togoda dugutigi min ka
sagosi tununa a taara a ɲɛfɔ dugutigi ye wa ko sannikɛla don min kɔni kun bɔla ka na u ka togoda in na ka na sumanjalansan na o i b'a ye k'a fɔ wari in dunulen kɔ a kelen kɔ ka taa kɔrɔfɔ da dugutigi tulo kan dugutigi ye kɔrɔfɔ bɔ ni ka tabale gosi min tabale gosilen kɔ min ye maa kofɔlen ye n'o ye Amidu Baraka ye Amidu Baraka ale de ye nafolomugu in tɔmɔ ni sagosi in ye a kun a ye ɲu sagosi la digiba ka taa n'a ye dugutigi bulon la ka taa di dugutigi ma wa min ye 14 ye o wari in bɔlen kɔ k'a jate a jira k'a fɔ dɔrɔmɛ ma a jɛ wa min ye waritigi ye ka se ka wari tɔmɔnɛ ka se ka nisɔndiya sa i b'a ye a ye 20 de bɔ a la sɛbɛn wari la k'a b'o di a ma min ye Amidu ko ne ye wari in tɔmɔ wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ka wari yela k'a ka ɲi den min ye dugutigi n'a nɔfɛmɔgɔw ye olu kɔni ye Amidu in kɔni diyagoya sa k'u na 20 in di a ma kɔni a ma sɔn a la kɔrɔfɔw nana dan o ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ 20 in o tilala k'a tilatugu k'a kɛ 10 ye a y'o kɔni de minɛ sa ni k'i kɔ don n'o ye wa n b'a jira k'a fɔ halisa maa ɲuman tɔ bɛ a caman bɛ yen n'i ye nin kɛ nasaba dɔ ye a b'i buga a kan nasaba kelen walima n'i ye nin furu jeliw tɛmɛtɔla ɲɛ sagosi de ye o n'a bɔra ka bin jeliw ni hɔrɔnw cɛ i m'a to a y'a da ɲɛ kan k'a tɛmɛ n'a ye i tɛ ne hinɛ ne na wa ni kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ ko Fatunu y'a fɔ Farankaba Boubacar Sidiki ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Mahamadu Fofana nin y'a ka patiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya n'u bɔlen bɛ yɛrɛjɛkulu min n'a bɛ juraw kofɔ u k'a ma ko KGDM Boubacar Sidiki min ye a ɲɛma danga fɔlɔ ye n'o ye premier vice président ye Mulayi Idris a ko a sɛbɛkɔrɔ bɛ a sɛbɛkɔrɔ sini ko baara ka kɛ kɛcogo min na Boubacar Sidiki i k'a dɔn bɛnkan do ye kuma tɛmɛnen i k'a dɔn kunnafoni dira jura mankan minnu bɛ yen Boubacar Sidiki olu ka jɛkulu de ko do sabula wulikajɔ dɔ bolodalen don maa dɔw fɛ min kɔni ma fɔ bɛnkan do ye min yɛrɛ tɛ sariya ye u ko marisi kalo tile 13 nata Boubacar Sidiki u na kɔnkɛrɛ sabanan kɛ kɔnkɛrɛ sabanan bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na k'a sɔrɔ mɔgɔw ma bɔ a kalama walima i k'a dɔn a ma ɲɛfɔ dɔw kɔni taara u biri dibi la haraba Boubacar Sidiki ka sin ka ɲɔgɔn ɲɛ dɔ boloda kɔnkɛrɛ bɛna kɛ e bɛ kɔnkɛrɛ kɛ cogo di ɲɛma minnu bɛ jango premier vice président fɛn ma foyi o ma wele ɲɔgɔn ɲɛ kɛnɛ kan yalima a kan ka kɛ ten wa juraw ani jagokɛlaw Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa caman kɔni bɛ jɛkulu in na min y'a jira k'a fɔ nin ye jɛkulu in yɛrɛ titɔ de ye sabu baara ka kɛwalew kɛ cogo min marisi kalo tile 13 i k'a dɔn ayiwa kɛwale wɛrɛ de b'u kɔnɔ hakilina wɛrɛ de b'u la min tɛ ayiwa ɲuman ye min ye Mulayi Idrisi Sɛnbara n'a y'i ja a fɔ ko Sɛkinɛni n y'a dɔn kosɛbɛ n kɔrɔkɛ don o y'a jira k'a fɔ olu kɔni jɛlen tɛ n'a ye sabu baara ka kɛwale min kɛ ani sariya cɛ ka jan ye ko jɛgɛjala ni baji n'a ma ɲɛ o kɔ ni nin ko in bi kɛ bɛɛ de bi kunnafoni a bɛ kɛ hakilina cɛrinin ye bɛɛ lajɛlen bi bɔ a kalama a ko n'o tɛ kɔnkɛrɛ sabanan min n'o bi fɔ min ye madame Mayiga Yɔrɔba Sitan Jara premier vice président Mulayi i k'a dɔn olu minnu kan ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ min b'a to bɛn ni kɛlɛya bi sinsin n'i y'olu bɔ a la a ko i k'a dɔn ko wɛrɛ b'i kɔnɔ o tuma min ye jateminɛw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn juraw ka jɛ kan ka kɛ kɔnɔ ni jɛlenya ye sabula i k'a dɔn a bɛ sɔrɔ de ɲɛsin ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko n'o tɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ Albert Mayiga i k'a dɔn nɔfɛ kosɛbɛ a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mulayi Idrissa Sɛnbara n'o ye Sɛkinɛni ye i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ de kan ka boloda kɔnkɛrɛ sabanan min kan ka boloda sabula o fɔ mana kɔnkɛrɛ ma ala ma hinɛ n'a na kabini ka ɲɛmaa tun bɛ yen Boubacar Sidiki n'o ye Aba Sise kɔnkɛrɛ laban min kɛra kabini san 2004 i k'a dɔn o b'u ni kɔnkɛrɛ wɛrɛ cɛ ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kɛ labɛn de kan ka kɛ ka hakili jagabɔ ka juru caani nka a y'a jira k'a fɔ ale maa min fana ye a tɛna kɛlɛ kɛ sabula n'a fɔra ko an ka sigi ka kuma a ka laɲini kun y'o ye i k'a dɔn wele ka bila bɛɛ ma sigi ka fɔ ka kɛ bɛn ka kɛ fɛn kelen kan o de bɛ kɛ sababu ye jɛ in a bɛ sinsin nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant maaw k'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la lettre du peuple jamanadenw ka bataki la lettre du peuple nin ye maa min ka fatiri ye o ye Kalilu Jabate ye Kalajula Sangoyi a ko min ye finitigilaka dɔ ye n'o ye ba polisilaka dɔ ye min kɔni n'a ka kalanw bɛɛ lajɛlen kuma kuncɛ fɔlɔ e ko a ninkɛnɛ ma karaba wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye janvier kalo salen ye tile 18 san 2022 i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 1 waati n'o ye
ye 1h du matin min ye nin sergent ye n'o ye Tijani Berté ye Tijani Berté ale kɔni bɔla kɔsada in na école de police la promotion laban minnu bɔla n'a tɔgɔ tala ka da sergent chef Adama Musa Kulubali la i b'a ye k'a fɔ ale y'o kulu maa dɔ ye wa kun bɛ détachement na min kɔni ni a détaché la n'a ka ani a baarakɛɲɔgɔn dɔ ka taa bila ministre dɔ de ka sanjier la ka se k'o lakɔlɔsi n'o bɛ Misabugu kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 1 waati min ye ni binganikɛla ninnu olu kɔni de nana maa kun t'a dɔn u bɛ fɛ ka fɛn min boloda u kɔni nana ka na hirinkan kɛ ninnu kan i b'a ye k'a fɔ muguciw kɔni taara wuli ni ɲɔgɔn cɛ marifakisɛ o kɔni ye banbaatɔ in ka se ka o sɔrɔ a barakɔrɔla la n'o ye Tijani Berté ye o kɔni y'a cɛ sa gara la ka taa n'a ye Gabriel Touré la n'i y'a ta k'a lajɛ baara ninnu bɛɛ n'o ye nin waleya cɛjugu ye a bɔla ka kɛ janvier kalo tile 18 tɛmɛlen wa min ye Tijani ye a kɔni nɛgɛw olu ma to koyi min ye furakɛliw kɔni tala k'a tɛgɛrɛ joona nka min ye février kalo tile 6 tɛmɛlen san 2022 kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a kɔni a ye diɲɛ to ɲininkaliw kɔni b'a la ka kɛ ani sɛgɛsɛgɛli jɛkulu kɔni sigila sen kan waasa min ye nin maa kofɔlen bawo maa ninnu kɛlen kɔ ka nin waleya jugu kɛ n'o ye nin binganikɛla ninnu ye u tununa i n'a fɔ to tununa nugu la wa ko ninnu b'a la ka ɲɛɲini a ko mana bɔ Dawuda da fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Kalilu Jabate ale min ye fasiri kɛbaa ye a k'a n'o fana kɛ fasiri ni k'o da maaw tulo kan an bɛ dugu o don de kɛ sa min ye banbaatɔ ye n'o ye sergent Tijani Berté ye ala ka lahara sɔnsuma a ye nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔna na Bakari Sidiki waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan Bakari Sidiki an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn suranɛgɛ ɲɛ 20 segin bi kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛ Jakite ale k'a dalen kun don suya kɔlɛ la Bakari Sidiki Buakarifin Daba Tunkara wa salam